Actuel Media filɛbagaw, an bɛ foli di bɛɛ ma, mɔgɔ mɔgɔ bɛ k'an suit bi Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Bi an bɛ an fakɛ fɛ yen, an b'an mɔkɛ fɛ yen, an b'an karamɔgɔ fɛ yen, Bubilen Kɔnɛ. N hakili la nin kan ka kɛ a ka émission tako sabanan ye Actuel Media sanfɛ. Si kɔrɔla, donc kɛnɛya bɛ yen, bana bɛ yen, banamisɛnninw ka ca. An tɛna bi émission kuntala janya. A denw bɛ yen, a n'a ka kalandenw, olu bɛ gɔni kɛ k'an bilasira. Karamɔgɔ Bubule, ka bɔ Jalakɔrɔ ka n'i sigi Bamakɔ yan, Musabugu, n bɛ fɛ i ka foli ni tanuni di i kanubaga bɛɛ ma ani i filɛbaga bɛɛ, yanni an ka don an ka ɲininkaliw kɔnɔ. Mayiga, a diyara n ye ka foli di aw ma. Ko mɔgɔ tɛ diya bɛɛ ye. N'a cɛkɔrɔba y'a fɔ ko Ala kana i diya bɛɛ ye, i ma diya bɛɛ ye, o tɛ ko si ma. I mana bonya bɛɛ ye, o tɛ ko i si ma. Fo i k'i diya dɔw ye, k'i bonya dɔw ye. Ni mɔgɔ fila dɔw ye k'a k'i ni kuma bɔ, dɔw ye k'a k'i ɲini k'i ni don da la, i b'i si rɔ tɛgɛ rɔ. O de bamananw b'a fɔ ko bugubugu bɛɛ tɛ se siraden ma, ko n'o kɛra ko siraden tɛ minɛ a ba la. An ye o ni kɔrɔ, mɔgɔ tɛ diya bɛɛ ye, i tɛ bonya bɛɛ ye. Ale bɛ Ala k'an siw sabati, Ala k'an siw sabati. N'o tɛ caman taara. Ɛɛ, an yɔrɔ min ta, ne yɛrɛ saya ko fɔli bɛ siɲɛ saba bɔ, nka saya da kuma se ma ba. A da tɛ ne se ma, o tɛ da a don sen ten. Ala sago sago. An bɛ dugawu kɛ Ala k'an n'o don cɛ janya, Ala k'i to an kɔrɔ yan, i ka to k'an ladi, i ka to k'an bilasira. Karamɔgɔ Bubule, bi an bɛ émission dɔnni kɛnɛ kɔnɔ. Ɲininkali caman kɛra ka tɛmɛ, nka kuraw b'an bolo yan, kɔrɔlen dɔw fana bɛ yen, an bɛ fɛ an k'olu kurakuraya tuguni. Gɔnifɔla, gɔnifɔla denmisɛnnin ka ca, gɔnifɔla ka ca Mali kɔnɔ bi. Nka ne ni Madu Sangare delila ka émission dɔ kɛ, a y'a fɔ ne ɲɛna ko kɔnɔ bɛɛ tɛ kunsi kɔnɔ ye. N y'a ɲininka ko awɔ, ko gɔnifɔla bɛɛ tɛ se ka kunsi kɛ. Donc ne bɛ fɛ bi, e mun y'an ka cɛkɔrɔba ye, n bɛ fɛ gɔnifɔla jumɛn de kan ka kunsi kɛ? Gɔnifɔla bɛ kunsi kɛ k'i to cogo di? Yala sisanko de b'a la wa, walima a kalan bolo de don wa, walima ko min bɛ kunsiko la gɔnifɔ yɛrɛ fan fɛ? N bɛ fɛ i k'i da don o la. Ee Mayiga, nin diyara n ye. A y'a fɔ cogo min na, a bɛɛ tɛ k'i wolo k'a sɔrɔ diɲɛ, an bɛ sa k'a to diɲɛ. An ka jamana kunsi ko dabilara k'i ma sɔrɔ ani a taabolo fɛ. Kɔnɔ bɛɛ tɛ kunsi kɔnɔ de, o taa ne de. E ngɔnifɔlama, e bɛ taa ngɔni fɔ min kan foro, a bɛ i kɔnɔ ko tɛ fo k'i w'a sɔrɔ a ma gan e yɛrɛ se jɔ bɔda dɔ la. Bon, n'o o ɲɛ tɛ e kɔnɔ, e bɛ don tulu rɔ, i sago tɛ tulu min ye. I bɛ don tulu rɔ k'i ma misiba kunkɔrɔ ku tigɛ wala k'o bila soba kunkɔrɔ cɛrɔ, i tulu rɔ o de, nka i dɔn tulu t'o de. O kelen ye kunsi kɔnɔ. Mɔgɔ bɛ se ka dɔnkili daminɛ su fitiri la fo ka taa se tile bɔli ma, i k'a t'i dɛsɛ, i t'i dɛsɛ kɛta la. E bɛ kunsi kɛ, suya t'o de, lɔnko t'o de, dɛbɛli t'o de, fo i kɛ a sɔrɔ i k'a ka ɲi ka se o degré la. N'o tɛ, i yɛrɛ kun tilalen, ne kɛra donso fura la, ne tɛ se i yɛrɛ kun tila. E mɔgɔ tɛ, e ni mɔgɔ tɛ ɲɔgɔn fɛ min bɛ se k'e yɛrɛ kun tila. E don tɛ jama rɔ. Ɛɛ, kunsi suya tɛ, nka donsow ta suya de, parce que kunsi lawuli donsow la ɲɔgɔn nɔ jɛma k'a dɔn min min ɲɛ. Kunsi lawulila o de kama. I mana taa, n'i bɔla rɔ, i bɔla. N'i yɛrɛ ma bɔ a rɔ, i tora rɔ, i t'o ye i to kɔrɔ. Donsokɛ bɛ sa bila yɔrɔ k'i bala a yɛrɛ la, n'o tɛ a lawuli tɛ donsokɛ labila n'o saya ma. Ɔ bon, o ye kunsi ta nasira de. Ala sago sago. Sago tigɛ la. Nka an ka ɲininkali dɔ la, i y'a fɔ ko Bamakɔ yan, ko kunsi dadogo kan ye donsow bolo ko kalakalakari. Voilà. Donc ko o ye kunsi kɛli ɲɛsiran ye wa, walima o ye kunsi ɲɛdɔnbaliya ye? A ɲɛdɔnbaliya tɛ, a kɛbi tɛ se co. A bɛ fɔ ko kalakari, o ye namu fa de ye. Donsokɛ Ni e kɛra ngɔnifɔla de, donsow mana u mako ma jɔ e la, bɔlɔ turulen don, e bɛ taa bɔlɔbɔ la. Ni konsi nana fɔ ko i ka taa konsi la, o ye donso suko ye. O don ni bɔlɔbɔ don ma bɛn, i bɛ bɔlɔ don, bɔlɔ ta so ye ka taa konsi kɛ. Bon, o tuma na konsi ka gbɛlɛ bɔlɔbɔ de, hali kalakari ka kɔrɔ bɔlɔbɔ de. Bɔlɔbɔ ye fɛti de ye. Kalakari o donso konsi dadugu k'a ye kalakari. Nka ko t'a kɔ kɔni, yala donso min sara kunsi ma k'i la, kalakalakari kɛra la, yala ɲama tɔ bɛ o la wa? Ɲama tɔ bɛ o kɔ la wa? Ni e ɲɔ tɛ kalakari ko kɛ, ku tigɛ donsow le kalakari bɛ kɛ. Ni e ɲɔ tɛ ku tigɛ, kalaman kari man kan ka kɛ i la, suku man kan ka kosi man kan ka kɛ i la. Ku tigɛ donsow, mɔgɔw ye bi ma ka laada ye ko bɛɛ la. Donsoya yɛrɛ yɛrɛ yɛrɛ, ku jinba man siya donso rɔ. Mayiga donso fara ɲɔgɔn kan, ne tɛna bila i ɲɛ dɛ. U y'u ɲininka ko ku jinta ye joli? Ku jinta, ku jininta. I bɛ donso 300 fara ɲɔgɔn kan bi, min se ku jinta da dɔn, o t'o sɔrɔ. Nka e bɛ se ka damadɔ fɔ an ye? E bɛ se ka fila walima kelen fɔ an ye? Ayiwa, n'i ko ko ne k'i yɔrɔ dɔ fɔ, ne bɛ se ka yɔrɔ dɔ fɔ i ye. Ni maa min ye ku tigɛ ka se 900, 99, o ye ku tigɛ sugu ye. O ye ku jeni. O ku jeni ta ye. N'a ser'o la, o ye jeni ta ye. 99nan in de ye ku jeni. 999, a tɛ dafa kelen la, ba kelen na. N'i la ku tigɛli sera o la, a bɛ jeni. Ɔ bon, o tuma Sekan ka cɛkolomaɲɔw ku jin ko saba kɛ ne ɲɛna. Sekan cɛmɔgɔ. Sekan cɛkolo. Cɛkolo. Sekan cɛkolo. Hali sini a sogoku tɔw labila ɲɛrɔ Sekan. Baasi t'a la. Kow ye kow ye. Biyɛn ni tile ye. Ɔ bi ta o da dɔn b'a mɛn sa. Mɔgɔw yɛrɛ bɛ bɛrɛfatigi i b'o ɲininka, o tɛ ku jin da dɔn. Sogo kɔrɔ futigɛ sogow ko tɛ, sogomisɛn tɛ ku jin da rɔ, sogomisɛn ku tɛ jate. An bɛna karamɔgɔ Yaku fan fɛ, n'o ye Bubilen Kɔnɛ denkɛ ye. Bubilen Kɔnɛ denkɛ Yaku ani Bubilen Kɔnɛ ya kalanden Yaku. Yaku tɔgɔ fila don, nka denkɛ Yaku san an b'ale sɔrɔ yan émission kɛnɛ kan. An bɛna segin ka micro d'a ma miniti 2, a ka émission ɲama fifa ni donsokɔni ye ni dansokɔni ko. Awa ne tɛ kasi la bɛɛ ye tugun. I ta kelen na kan nɔ Tijani ne tɛ wɔyɔ la bɛɛ la. A barika kanu na awa ne tɛ wɔyɔ la luma. Donso marifatigi nɔ awa ne tɛ kasi la luma. Misabugu kɔnɔ kan Amidu Tangara ne tɛ kasi la luma. Aye kɔnɔ kan awa ne tɛ kasi la luma. Kumadu tɛ wali duguma awa ne tɛ kasi la bɛɛ tugun. Amidu Tangara ye Misabugu awa ne na kasi kɛ Amidu ko. Sago ka ya Kulubali ba wele kan awa ne na kasi kɛ. Baasi tɛ Yaku, nin diyara n ye kosɛbɛ. Ko ale ye kɔnɔ min ye k'a tɛ kasi don bɛɛ. N'i kasira Actuel Media ka émission kɔnɔ, a bɛn'a ma, a diyara n ye kosɛbɛ. An b'i fo. Minnu bɛ kɛnɛ kan yan, an b'u fo. Mama Nazara a n'a ka audience, an b'u fo k'u bɛɛ dansɔgɔ ni ko ka wuli ka na an ka cɛkɔrɔba ka émission assister. Donc o ye kanu ka baara de ye. An bɛ foli d'a ma, ka foli di Kalajan Tijani ma. Ale ka cɛkɔrɔba don, wa a fana a karamɔgɔ don. Karamɔgɔ Bubilen, ne kun ye Yaku mankan ye dakuru ɲɛ fila ka émission ɲama fifa. Bubilen Kɔnɛ ka gɔnifɔ kɔnɔna la, gɔnisen kumaba kumaba joli joli karamɔgɔ Bubilen yɛrɛ hakili bɛ mun na ko ale ye minnu inventé, ni gɔnifila wɛrɛ de y'o ta e kɔ, n'o tɛ e m'o ta mɔgɔ kɔ, e hakili b'o damadɔ la o? Voilà. N y'a fɔ i ɲɛna cogo min na, wari morceau saba bɛ yen. Ne y'a ta baro dɔ fa la, mais yan ta ta ni Sidi yɛrɛ la. N m'a faamu, yan ta. Gɔnjigiba mana. Gɔnjigiba mana. N y'o sɔrɔ baro la yan. Forokola Moriba. Awɔ, Forokola Moriba. Ne y'o to kasɛti bɔ, a cɛnin y'a ladege Seguba ɲɛ. Seguba ɲɛ y'a ladege. Fakuru mana. Bon, ne m'a ta mɔgɔ fɛ, n y'a ta n fa bolo baro la. Bon, ne y'o o y'a dɛmɛ, kalandenw y'a ta. Mɔgɔw bɔ sisan, mais ntɔrɔnkuru mana. O denw ye pɔnse ya wala. Bon, n'o dafalen ye bolo, Sidi ye sogo nin faga. A ye ne wele, an taara k'o baro kɛ. A yɛrɛ kɛ san kelen tɛ o ye. A ɲɛnɛ, a ye ne wele ka taa baro, an ye baro kɛ. N mɔkɛ kin don. A nana don sogo nin faga cogo rɔ k'a baro bɔ. A ye sɛgɛ min karɔ, a ye ɲɛni min karɔ, a y'a ɲɛfɔ. Ne nana taa a don studio la k'a kasɛti bɔ. A kasɛti bɔlen, n ye den tan ta ka taa d'a ma. A denkɛ bɛ yan. Kasɛti nin dira ma don min na, a ma se ka taa baara yɔrɔ la don kasi fɛ. Sidi Kɔnɛ. Sidi kin donso ye. O ye ntɔrɔnkuru ta nasira ye. Jimini mɔgɔ minɛ wara fana. Jimini mɔgɔ minɛ wara fana ta, n y'o ta baro la. Bon, ngɔnifɔla dɔ tun bɛ yan ko Sedu. O y'a kuntigɛ ye. Fɔli jɔrɔ ya Jikɔrɔni. Numu Kasimu n'a so, o ma se k'a laban. Bon, ne kɔni y'a kasɛti dilan, n y'a sɔrɔ baro la, ne y'a kasɛti dilan ka a bɔ, mais Jikɔrɔni para donso a da sɔfɛriw yɛrɛ tun ye ne don u ka tɔn nɔ jimini mɔgɔ minɛ wɛrɛ mana nɔfɛ. Dimanche o dimanche, an bɛ taa tulonkɛ kɛ jɔ ka da la. San ko ne ka mana nin bɔ. Ni n bɛ taa yɔrɔ yɔrɔ, ni nɔfɛ mɔgɔw Jikɔrɔni doni sɔfɛriw, ni n bɛ na min ka mɔbili ma, syndicat b'a sara, ne tun tɛ passe bɔ. N sɔrɔla jimini mɔgɔ minɛ wɛrɛ mana fɛ. Ɔ mais i ma bɔ fɛn min nɔ, o bɔ i dɔ. Ne ɲɔgɔn kɔni fɔ bila. Kalo ma ɲi, ne yɛrɛ y'a dɔn ne tɛna wa se. Ni juguri la maa mɔgɔ la fɛɛrɛ dɔ bɛ yen, juguri fila ma bɔ juguri kelen o ban ɲɔgɔn. Ɔ y'a ye, o tɔ tɛ juguri wɛrɛ bɔ bilen. Bon, i dun i denmuso bɛ yan ko ale ka kɔɲɔ fɔli ko fo e de k'o kɛ. An b'o kɛ, an b'o kɛ o cogo ye. Ne ɲɔ min fɔ, ne ɲɔ min fɔ, o y'a di. Ne yɛrɛ, i ma denw ka mɛn, i ma dɔn kɛ yɔrɔ ko ba kɛ y'a kɛnɛ surɔ dɛ, u bɛ k'i malo ni se hakili sɔrɔ dɛ. O cɛ, hali ni ma malo, i kan ka hakili sɔrɔ. Ayiwa, mama, mama Lazara, i ka kɔɲɔ, k'i ka folikɛla bɛ ɲini. Ala ka sababu ɲuman kɛ. Den ko nisɔndiya ko ye, o tɛ kojugu, Ala k'o jira an kɛnɛ la. Dumuni mɔgɔ minɛ wara, o sɔrɔla baro fɛ ten. Fakuru mana sɔrɔla baro fɛ, n fa cɛ yɛrɛ y'o baro bɔ b'a ɲɛna. Ɔ, diɲɛ so de don, ne ɲɔgɔn nin bɛ kasɛti dilan. Ne y'a kalandenw ko ninnu ta ne kɔ, mɔgɔ min sera k'i jɔ k'a rɔ kalaka siya kan. Bɔn, Seguba u y'a poroporo. Bɔn, n'o tɛ k'a kɛ ko i n'a bɔ ne ta kɛ kɔrɔ, Ala ta kɛ sɔn hakili ɲuman di mɔgɔ ma. Bɛɛ n'i dancogo ye Ala fɛ. Sidi kɔnɔna ntɔrɔnkuru nin, o ye o sabanan ye. Ala sago sago. Karamɔgɔ, nin diyara n ye kosɛbɛ. A ye mana minnu bɔ a ka gɔnifɔ kɔnɔ ni bi, an tɛ mana bɔ tile la bilen ka sabu kɛ gɔni bɛ fɔ. Donc mana ko gɔnifila, ale dɔrɔn tɛ gɔnifila, hali gɔnifila minnu bɛ yen sisan, olu bɛɛ bɔra a kɔnɔ. I y'a ye, an yɛrɛ ni gɔnifɔla ka mana bɔ cɛ, aa, a bɛ dɔɔnin bɔ, nka o tɛ baasi ye, o ye diɲɛ n'a yɛlɛma position ye, parce que kasɛti ko tɛ sanga la bilen k'a fɔ k'a bɛ bɔ ko k'a feere mɔgɔw k'a san. Bon, a ma nɔgɔn. Ee, karamɔgɔ Bubilen, i ka gɔnifɔ kɔnɔ, i ye waati janba kɛ Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire sigi yɛrɛ y'a to maliyɛnw ye caman fɔ. I ye gɔni bila walima ko y'i sɔrɔ, kuma caman fɔra fo ka taa se i seginni ma. Fo i segintɔ, Bama ye mobili kelen d'i ma, mobili jɔlen filɛ da la nin. O i y'a fɔ ne ye ko i ka gɔnifɔ fana kɔnɔ, mɔgɔ k'i sɔn mobili la, o dan ye o mobili kelen ye. Donc n bɛ fɛ Côte d'Ivoire sigi janjo, a mun bɛ se ka fɔ, i k'o fɔ ɲuman na, a minnu se ka fɔ, an b'o to yen. Ala ka ɲɛ an jama. Ee, Mayiga, diɲɛ so jɔ kɛri ne mɛn Korowari kɔyi kin tɛ sɔrɔ yɛrɛ kin tɛ. I dumuni ma kɛ yɔrɔ min na don min na, i bɛ kɛ yen. Ne bencɛ segin kɛ Wangolo ani Wangolo donsow, u tun bɛ kɛlɛ la. Kɛlɛ in banna, ne yɛrɛ bɔra ka taa kɛlɛ nin ban. Mɔgɔ 44 tora kɛlɛ nin, nka ne taara kɛlɛ nin fɔ k'a ban, k'a nɔ na dugulen k'u sigi dankun kelen na. Mɔgɔ 40 tora kɛlɛ la cogo di? Mɔgɔ 44 min mana wɔ ta a kama, a kelen ni donso jama ye kɛlɛ la, min ma wɔ baara kala e sa ye tɛ na. Mɛ ni mɔgɔ min fana m'a dɔn, e b'o kɛ a la suya ye, i b'o kɛ a la bonya, a la dabali kin tɛ. Ala tun ye a da tatu bilen kin don, n'i t'o lankari dɔn, n'i y'o bɔ, i b'i yɛrɛ bɔ. Ko yiri faralen o la, mɔgɔ caman wɔ y'i yɛrɛ fa, e bɛ wele ka wari dajɔ fɔ ye k'i ma sa fa ko nin ji ma, e bɛ taa i yɛrɛ ji saya ma. Bon, o tuma na wala mɔgɔ caman nana saya sɔrɔla o fɛ. Mɛ ne donna yen don min na ka kumantan min kɛ, o kun Bakari Jumande. Bakari Jumande. Wangolo kumantan. Ne y'a kɛlɛ ban k'o to yen, o kɛlɛ bannen, o a tora kelen ɲini ma. Bɔn, ne ka bɔ yen ka taa Bɔnɔ, n bencɛ ye n kɔmi ye, n tun bɛ n kɔmi ka so min ye sama 3000 ni sama 60 fa. Ne tun bɛ n kɔmi ka so Bɔnɔ, o ba yi bɔ an na so. Ala ko don, ne ye san 4 nin kɛ Korowari murumuru la. Ne ni diri na ɲɔgɔn sɔrɔ, o fa kin gɔnifɔla kɔrɔ ye, ale tun bɛ zu la ko Jakarija. Bɔn, n'o ye tan kɛ, ale ta ko kɛ ɲɔgɔn kin ye ko jinɛden sɔmana. An kama fɔli la bi jɔ ko ne mana se ale karamɔgɔcɛ tɔgɔ fɔ baara la siɲɛ 10, a daɲɛ kelen o daɲɛ kelen, ale b'a bɛ 1000 kelen di. Ne tun bɛ n tana fɔ o kan kɔnya yan ya n'an kun sigi sɛnuya. Bɔn, n'a Korowari miya ye a sɔrɔla o fɛ, n'o tɛ baasi kin tɛ. Wala Ala na kira yɛrɛ kanu diɲɛso jɔ mɔgɔ ya yan to kɔ min na ɲɔ waatiw kɛ ye madi fɛ ye ni yenkaw kinya ji o fana ye to sigin mɛ an yɔrɔ min na bi a bɛ tiɲɛ dugu Ala sera ma. Ɔ ne wo ye k'a sɔrɔ fɛn o fɛn kɛ da dɔ ma o si tɛ balo yɔrɔ bilen. Madu Ture tɛ yen, Dirisa tɛ balo yɔrɔ, Dawuda tɛ balo yɔrɔ, Dawuda Siribe tɛ balo yɔrɔ. Bon o tuma na Madu Ture tɛ balo yɔrɔ. Ɔ kɔya ya n fa ma ye o ma peut-être o bɛ sɔrɔ jinɛden su mana ye Sikaso yan o n'a yala du jɔ Sikaso. I miirila du bilen cogo o cogo la i ma surunya ala so la i b'i yɛrɛ ye ala so koko karo la. Diɲɛso don gbɛlɛya ɲɔ tɛ n colo ye dɛ Ala sago sago. N'an y'a fana ni yankaw an sɛgin ye k'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ ne yɛrɛ ɲɔgɔn kɔni fɔ bila fɛrɛ la o kɛ cɛya kosɔn. N'o tɛ moya tɛ mɔgɔw ɲɛ dɛ, mɔgɔw b'an tɛna fɔ la. Ne ye opéré ko 3 kɛ kɔnɔbara la, ka opéré ko 3 kɛ kunkolo la. Donc sirɔ n'i t'a fɛ i ku jigin kɔni fɔla ma i t'i ɲɔ. I bɛ dɔn an bɛ segin ka na Yaku fan fɛ. Yaku, miniti 7 wala miniti 6, n bɛ fɛ i ka dɔnkili dɔ ta ka telimɛlikan dɔ fana k'a kɔnɔna la ka ɲɛsin an ka cɛkɔrɔba ma a n'a kanubagaw bɛɛ. An mɛn i dan sɔgɔ. Ne ko sabu le fɛ bugula wajinɛ ye fɛnɛ i ni fama ye ni waati awa sabu la fɛnɛ i ma kɔni ka mɛn kɔni fɔ bugula jinɛ ye bolo fajɛ jinɛ jinɛ le fɛ kɔni fa jinɛ jinɛ ya fɛ bugula ko barika kalan na fa yala awa jajinɛ tɛ bɛ fɛ mayiga sabu le fɛ a bɛ na lajɛ jinɛ le fɛ dɛ ka di ni wula jinɛ le fɛ ne ko sabu le fɛ ka bɔ Dawudabugu jajinɛ ya fɛ ka di ja sabu le fɛ dɛ Torokɔrɔbugu ko jinɛ ya fɛ ka di ja sabu le fɛ Bugula kanu kan ko jinɛ le fɛ ka di ne ko sabu le fɛ Lomiliya de bi tɛ fana a bɛ na lajɛ sabu tɛ fɛ fɛ. Jinɛ le fɛ wani fa bugula sabu le fɛ Sɛndugu kɔnɔ bugula wani fa jinɛ ko jinɛ le fɛ Kalaja tijani ko sabu le fɛ a bɛ na lajɛ jinɛ tɛ bɛ fɛ dɛ Mako ɲɛ jinɛ a jinɛ le fɛ ma kalija sabu le fɛ dɛ An y'a sumu kɛ fa sumu tɛ kɛ ma jinɛ tɛ fɛ dɔrɔn An ye baro kɛ fa mayiga ko jinɛ le fɛ Nana juru fɔ fa awa Ne ko sabu le fɛ mɔgɔ ɲɛ sabu sabu le fɛ bugule Dojo kɔni kan jinɛ le fɛ Madanda fa Donzo baro tɛ bure la tɛ bure la an kɛ dɔ donso y'i wele Actuel Major Maïga. Donso ya sadunu kumakan. Ɲɛ jitɔ tɛ kɛla donso de. Nkalontigɛla tɛ kɛla donso fɛnɛ nɛ. Kan fila fɔla tɛ kɛla donso de. Ni fɔlen donso ye ka bɔ karan ka ye a bɛ faga to bere. A jɛnɛfɛn denkɛ. Yaku mana donso baro dabɔ. An bɛ donso ye wele tiɲɛcogo. Wa mana sumu dabɔ. Awa ne bɛ donso ye wele manden. Wa n bɛ donso ye wele buguni. Ja n bɛ donso ye wele bɛlɛdugu. Ya n bɛ donso ye wele jitumu. Nin fɔlen donso jɔn ye bugulen bolo. Kɔlɔnjɛ ka ya kɔmadi bi kɔlɔnjɛ ngɔmi. Suko sayire caman mirila. A kuma do tɛŋɛ bɛ mɛn. Fankɔrɔbilen filen ɲɛ wɛ kɛ bila goya la. Ni fɔlen donso ye bɛɛ man kan. Falani ŋolo bi ko ma kɛ falani. Awa ne bɛ kuma wele dɛ. Ka buɲɔ ka yamari ko seru wele. A ngolo denkɛ. Ko dɔgɔkɛ kunnaja wele we mariko dawuda. Laturuda sinɛ bɔlen mɛlɛkɛ min ye buɲɔ. Jamana donso ye ko fɔ. Sagana ka ya toro tɛ so dɛ. Kɛmɔgɔ donso birila. Awa ne wele sumu na baya kɔnɔ ye. Baya ŋolo sintana tɛ suma na. Yaku mana donso ye ko fɛn ɲɛna. A kɔla janto kɛlɛ bolo waw jalen na. Ne mana donso ye ko fɔ. Kɔrɔ ka denkɛ kɔmadi bɛ bɛn man kan. Jɛnɛba fiyɛ simu tɛ so. Fiyɛja kana sɔn donso sogo la caman. O birila dugu rɔ ye kuma kɛ. Ka yirimajɔ ka ya kulubali Teresa fana wele. A Teresa bilen ye we ne bɔra siya jɛ ye. Kita ka ya kɔnɔ de bi juru samu. Saya tɛ mɔgɔ dɔ la k'i ye kolon. Saya tɛ kɔnɔ dɔ la k'i ye sela kuma na. Saya mana kɛ kɔnɔ dɔ k'i ye kuma kɔnɔ nɛ. Aa kita ka ya kɔma tɛ la samu tɛ la. Saya mana kɛ kɔnɔ dɔ la. Akimalaya ya kɔnɔ tɛ la. A fandamani simu tɛ la nɛ. Toba ka ya bale bɛ mɛ juru fɔ sedu. Ka kuren ka yan ye zan kɔnɛ. Dunanw fɔ sɔri sɔri tɛ so. An bɛ baro kɛ dɔɔni dɔɔni. An bɛ sira donso ye la Mayiga. Bamakɔ donso ye lantinɛgɛ na. Mali kɔnɔ donso ye fana na. Kule kana balo donso sogo la we wari tɛ dɛ. Ayi kana jɔ so ka kɛ batɛmɛ sira de fa. Komi kana yɛlɛ marifa la we manden. Donsoya de kelen pe de. Ka bɔ diɲɛ daminɛ na k'o bila diɲɛ laban don fana na. Donsoya tɛ fila de kelen pe. An k'an jija faci ka fa bɛnbakɛ ci. Karamɔgɔ Yaku, o diyara n ye kosɛbɛ. I ye dakuruɲa fila gɔni fɔ émission kɔnɔna la, a bɛn'a ma kosɛbɛ. An b'i fo ka i ka kalandenw fo. Karamɔgɔ Bubule, ni kun ye i denkɛ ye ka gɔni dɔw kɛ k'an senkɔrɔla ɲama fifan. A da sera an ka kɔnɔba dɔ ma n'a fatura kɔsa in na, n'o ye Filadugu Samu ye. Yala i ni Samu aw jɛra ko ma wa? Yala i ni Samu i bɛ se ka tasibila kan walima folikan jumɛn kɛ? A ye sisan. A sɛbɛn kɛ ka foli di ka dugawu kɛ Samu su ye. Parce que mun na ne ni Samu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ yan. An ɲɔgɔn ye don fɔlɔ fɔlɔ, fɔli dɔ tun bɛ ne bolo Madina Kurani. A nana bɛn o tulonkɛ ma. A ye mɔgɔ ci ka taa ni ɲininka n'a bɛ se ka na tulonkɛ yɔrɔ la. Ne ko a ma n k'a kɛ na. Ngɔnifɔlaw diɲɛ kelen. I ni mɔgɔ o mɔgɔ diɲɛ baara sugu kelen ma, i n'o bala a ye fa la. I ma wɔ dugaw sɔrɔ mɔgɔ su kan, i de b'a fɔ ko bɔ an su kan. N ka kina a y'a ta, an y'a fɔli kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ɔ bɔn, a y'a to min na, fɔli tournée laban, a y'i to la ten ka na maana bɔ ju bɔ donsokɛjɔ kun ye ko sekɛnɛ. Sekɛnɛ y'a fɔ ko k'i o bɔ a la ko fɔli sigira. Ne ye tulonkɛla ye. Bon, ale nana fara ne kan k'a fɔ ko ayiwa, ale bɛna maana bɔ daminɛ. Donc n'a y'o daminɛ sisan, ne tɛna fɔli kɛ su kɔnɔ bilen. Ko ko dabila o minɛnkuru minɛ a la. N'o tɛ, baasi si ma tɛmɛ ne ni Samu cɛ. O tɛmɛnen kɔ, ne ka yan muso fɔlɔ furuli Misabugu yan, ko Awa Konatɛ, donsow ye a wele o kɔɲɔ la. A bɔra fɔ Filadugu ka na siɲɛ bulon kɛ yan. A nana o su 2 ɲɛnajɛ kɛ. An y'o kɛ hɔrɔnya yɛrɛ kɔnɔ, diɲɛ kɔnɔ, ka fara ɲɔgɔn na, an ka ɲɔgɔn sɔrɔ fɔ fɔ fugoro o kɔ, o kɛ karati Mali la. Baasi ma don ne na cɛ, walahi, hali da bɔ n ma don na cɛ. A denkɛ nalen fɔli daminɛ, a ye n wele k'o présenter na, nka an y'o tɛ ɲɔgɔn ye bani. A ko ko ma a ye ɔ ko n yɛrɛ le k'an y'an ta kɛ, ko baasi bɔ n da rɔ. O tuma na k'a ye den kalifa ne ma sani an ka tɛ ɲɔgɔn ye. An y'o tɛ ɲɔgɔn ye bawo ne n'a cɛ. A banni ko fɔra don ka n ye arodiya, e yɛrɛ bɔlen yan o don, n ye arodiya tili la yan. Ɔ n bɛ se ka dugawu k'a ye. Saya diɲɛ foroba, Ala ka ko suma, Ala ka ko suma, Ala ka yafa kama, Ala ka fara jɔn kunna y'o kan, Ala ka layɔrɔ suma kɔntɔrɔ ni santana kosɔn, ko lafilɔ kama, dusukɛmɔgɔ kama, Ala ka fara dusu su kan, Mahamadu kanu kosɔn, sali Ala salima. Karamɔgɔ Bubilen diyara n ye kosɛbɛ. Nin tun ye a ka hommage ye, dakuruɲa 2. Filadugu Samu ko ale n'a jɛra gɔnifɔ kɔnɔna la, baasi ma don ɲɔgɔn cɛ. Wa den ye gɔni ta don min na, a ye ale wele ka den kalifa a la. Ɔ, den kɔni ma se so kɔnɔ yan fɔlɔ, nka u hakili bɛ ɲɔgɔn na, telefɔni kan fɛ u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. An bɛ dugawu kɛ yalasa a ka tanyani, Ala k'a kama lafiya ye, Ala ka barika don a kɔ la. An bɛ filɛbaga bɛɛ fo Filadugu kɔnɔ ani Cɛndugu kɔnɔ. Karamɔgɔ Bubile, émission bɛ ka sɛnsɛn ka taa, an t'i sɛgɛn bi. Bi gɔnifɔla caman, gɔnifɔ kɔfɛ, i b'a sɔrɔ u b'u wasa don bololabaara la. Ɔ, furabɔ b'o la, laturuda b'o la, koliyiriko b'o la, ko wɛrɛ b'o la. Yala Bubilen kɔnɛ, i fana i bolo bɔ a bɛɛ la pewu wa, walima a bɛ cogo di? Mayiga, bolo tɛ se bɔ a bɛɛ la pewu. Moriw b'a fɔ ko bisimila tɛ morikɛ bɔ kɔlɔn fɔ jurukisɛtigiw k'i ye. Bari o tuma k'i ma jɔ i juguri la, k'i s'i bolo kuru fara a la. Bari o tuma na e ko tɛ dun tiɲɛ bananku tɛ dun n'an tɛna an ladon an ni ko jɔ kɛ dɛ. An minnu dɛsɛ ye ngɔnifɔ la, an ta balo da k'o k'an labara la, n'an ma nege nkalontigɛ la, u tɛna dun an ɲɛna nin. An ka nkalontigɛla yɔrɔ da t'an na dɛ. Donc aw bɛ bololabaara dɔ kɛ bi. Oui, o yɛrɛ min jɔ an ye nkalon tigɛ min yɛrɛ sɔrɔ la, o tɛ sɔrɔ la ngɔnifɔ bɛɛ ye. Ala ka cɛkɔrɔbaw kɛ kamalen, Ala ka musokɔrɔbaw kɛ sunguru, Ala kana kamalenninw kɔrɔ, Ala kana sunguruninw kɔrɔ, Ala ma nan o ba minɛ, Ala ka sayaba minɛ. Ne ye fɛn dɔ kɔlɔsi, ne na o na yan, ne m'a sɔrɔ kɔlɔsi bɛ i kan na, kɔlɔsi dulonnen bɛ i kɛrɛ la. O tuma moriya daminɛna? Moriya daminɛna bi t'o dɛ, parce que kabi n ma muso furu, ne bɛ kamalen kɔnɔ kan, ne bɛ se n bɛ nɔgɔkɛ de y'an fɛ faarɔ don o y'a wɔn sɔrɔ seli la foro la. A tun b'a fɔ ne ma ko cɛkura, ko nin bila yɔrɔ wa, ko O dun ko mɔgɔ min denmisɛnnama ma kɔn seli matarafa ta ko i tɛ kɛ mɔgɔ si tigi ye. N'a na seli kɛ k'i ba seli la. N'a fɔ n ko so taa kuma ma se n k'a so fɔ n ko sɛdenninw mɛn o kuma san sara fila a bolo a wɔ ni sɛdenw ye kungo ni su t'a wɔ k'o t'a sɛgɛn. Ɛɛ n ka k'a fɔ cogo min na k'i ma k'i silamɛ k'i ni ko ka di Ala ye. Ɛɛ o mɛ diya Ala rɔ ni Ala ma wa i kɛ mɔgɔ si kunkuru yɔrɔ ka tɛmɛ selibaliw kan ko Ala la ɲɛmɔgɔya n'o tɛ ne dan t'o kama. A ma ne kuma jaabi an fana ne fana ma diɲɛ kuma wɛrɛ ma seli ko rɔ bilen. Kabi ne ma muso furu ne bɛ seli la. Ɛɛ kalan tiɲɛna n bɛ nɔgɔ kɛ kelenw y'u kɛ kalan tiɲɛna. Nka karamɔgɔ Bubule, seliko yɔrɔ ne ma se k'o faamu mun na? Parce que ne yɛrɛ b'a dɔn fɛn dɔw b'e bolo. O mun? Ah, ne bɛ fɛn dɔw dɔn i bolo. Ne b'a dɔn a b'i bolo, a b'i ka bolo kan. Bon, a dɔw bɛ sɔn. Ɔ bon, o sɔnnifɛnw bɛ bolo la, seli fana bɛ kɛ kabini e ma muso furu, a ka bon d'a ma, nka ne ma se k'o yɔrɔ faamu. Ne kun ye olu kɛlɛ fɔlɔ, olu dabila ye. Sɔnnifɛn min y'o ye, kaba ma sɔrɔ min na i s'o jo ma. O tiɲɛ. Ɛɛ o ni a t'i bolo o tɛ kelen ye dɛ. O tiɲɛ. Hali moriw la dirikiw pɔsi ye bonyala don don e ye s'o sugu dɔn. N t'o sugu dɔn. Bon, hakɛto bɛ nin ka sara la maa ma k'i bila kɔda la. Ayiwa, baasi t'a la. Karamɔgɔ Bubule, n diyara n ye kosɛbɛ. N bɛ fɛ i ka folikan di gɔnifila denmisɛnninw ma bi ani gɔnifila fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ. N'i ko i ka folikan k'u la bi ka ladilikan d'u ma, kuma kuncɛ kuma la, i bɛ se ka mun fɔ? Ee Mayiga, nin diyara ne ye kojugu. Bɛɛ ni tile don. Mɔgɔ ne fa y'a fɔ ma ko yɛrɛ dɔnbaliya tɛ kojugu ye, ko nka mɔgɔ dɔnbaliya kojugu dɛ. Mɔgɔ dɔ bɛ yen i t'i yɛrɛ dɔn nka i si mɔgɔ dɔn. N ma nin kɛ karisa la, a tɛ ne diya dɛ, a tɛ ne bɛn a ma. Ne t'o dɔn mɔgɔya rɔ ko i ni baganw ka kan. Nin ma kɛ na ne saya mun ye, ne sɔn sabali ma kɛ n to yen. O tiɲɛ, mais ne sɔnni ma mɔgɔ karisa sɔnni ma k'i t'o dɔn dɛ. O le ɛɛ diɲɛ jɔ kɛ Ala k'an sutara, Ala k'an sutara. Ee an m'an ta tile nin kɛ an fɔ dɔw kɔ, dɔw yɛrɛ bɛ fɔ an kɔ. Ala sago i sago. An bɛ foli di ŋɔnifɔ denmisɛnw ma, u m'u janto ɲɔgɔn na. Diɲɛ danyɔrɔ tɛgɛ ye n'o tɛ diɲɛ banni ko min k'a fɔ a tɛ banna don kelen dɛ. Bangalo ha Mayiga, e tɛ kɔɲɔmuso furu ko la. Ne bɛ kɔɲɔmuso furu ko la. O tuma e ka to furu ba ta den wolo kɛ ba k'o kɛ o denw k'a ta kɔɲɔ a ta kɔɲɔmuso furu saya diɲɛ se ba don kelen na. A tɛ se ka ban don kelen dɛ. Ala k'an sababu ɲa. A banni kuntala ka jan. Ɛɛ bon, o tuma ne donso kamalen dɔ bɛ mɛnna ko Amadu Dumuya. A ye wara fa kɛnɛ su bɔnna k'a sɔnni 12 di ne ma ka fara a ɲin naani kan. Bon, n bɛ foli di o ma. Komi n bɔ k'a to Korowari mission mun ye kɛra n na sen da tɔgɔ ma. Ɔ bon, o y'o ta fa ye. Bon, o tuma na mɔkɛ tɛ kɔnsa kɔnsakaw ya daramaniya o kɛ kɔnsa ntɛnɛnin dɔ n'a ye. Ɔ n yɛrɛ burankɛ bonyo bi o ka kan kɛ bi yen ntɛnɛnin dɔ n'a ye. Sedu a sɔgɔ ɲɔgɔn jinɛ fa. An b'u bɛɛ fo. Ala k'an sababu ɲa. O tuma na tiɲɛdugu yɛrɛ donso den na ba ka foli se u ma min ka di n ye o min ka di min ye o min yɛrɛ man di n ye o man di min ye, n y'a foli bɛɛ ye. Ka nkɔnifɔla bɛɛ fo. Kɔntɔrɔn k'u sɔn, santɛrɛ k'u sɔn, kolafilo k'u sɔn, dusukɛmɔgɔ k'u sɔn, o nkɔnifɔlaw bɛnbakɛ. O tuma na donsomuso pɛrɛmɛ naɲuman o jinɛ senbonda muso ye. Ɔ ko Ala k'o duba an na. Jinɛ ma bɔ min ye Ala kɛ n'i ta jinɛ bɛ. Jinɛ ma bɔ min ye Ala kɛ jinɛ ko kanu. Ee Mayiga, foli diyara n ye kojugu. N da sera min tɔgɔ ma, n da ma se min tɔgɔ ma, bonya tɛ, kɔnɔjuguya tɛ. An ɲɔgɔn tɛ foyi wɛrɛ kɛ diɲɛ nɔ yaala nin kɔ. An se yɔrɔ min na an s'o bɛɛ baro bɔ. An ni da ma se min tɔgɔ ma, e b'a jateminɛ ko o tigi y'a ko ye. O tɛ. K'i bɛɛ la k'a bɛ Alu Tarawele fo, a n'a muso Maramu, a muso fitinin ko Karija, n y'a tigi cɛ kin ye ko Bakarija. O bɛɛ folen don. Nin bɛ fɔ Karamɔgɔ Bubule, nin diyara n ye kosɛbɛ. N'an ko k'a taara dugu o dugu la k'an b'a mɔgɔ bɛɛ fo bi émission an bɛ a bɛ kɛ fila ye tuguni. Nka i kanubaga dɔw bɛ yan. Kalajan Tijani b'o la, n'o ye i yɛrɛ denkɛ ye. Ibrahim bɛ yan Faɲɔ. O bɛ yan. Kadija Faɲɔ. Ibrahim Faɲɔ tɛ. Voilà, ani Kadija. Mɔgɔ ba tɛ mɔgɔ banna, Kadija fɔ tɛ mɔgɔ banna. A mana ji tɛ mɔgɔ gbɛ la, Kadija sɔn tɛ mɔgɔ gbɛ la. Fɔ tɛ mɔgɔ banna, Kadija fɔ tɛ mɔgɔ banna. A yalo ji tɛ mɔgɔ gbɛ. Poliji tɛ mɔgɔ gbɛ la, fɛɛrɛbɔ fini ni mɔgɔ dawuraya, nafolo bɛ mɔgɔ dawuraya, woloden ni muso gbɛbaga dɛ, Kadi fɔ tɛ mɔgɔ banna, Mayiga nin jale Mayiga ye, fɔ tɛ mɔgɔ, aa nin y'a sɛgɛn yɛrɛ dɛ. Nin kɔni, nin kɔni, nin ye e ma nin y'anw fagalen de ye sa, TikTok su ni tile nin vidéo de bɛ bila. An b'a fo k'a kanubaga bɛɛ fo, mɔgɔ mɔgɔ i sen bɔ i kɔnɔ ka se yan. Karamɔgɔ Yaku, miniti 3, donc a bɛ dɔnkili laban dɔ. Awa ala no yare mazangola de ganye kola Ali manaka jamatigi ala no yare Mayiga ala le no age famangola de ganye kola Ala le yake Tijani ala le no ale badangola de ganye kola de Awakari ala no yare Torokorobugu ala no ake madangola de ganye kola kadija Musu ya musu kunkuya ne Eja ko barika Nanu mudanu ala no ya dede Ala ne ya ke mama wala Chandugu ngwani ngono ala no ya de bule Ila ngwani mafoni ala no ya le mazangola de ganyangula de Sogoni sego ala le yake Ah mazangola le no ale mazangola de ganyangula Ala mineka jamatigi ala no ya leba Imana soma dumane ala leba ki Ali mana dondo dumane ala leba kede Imana ke jama batigiri ala leba ke ala Imana ke sibatigiri ala leba ke Mayiga ala le no nge mazangola de ganyagula Wasala jurufa yɔrɔ ala no y'ale siran yɔrɔ Awa mazangola le no ane fama ala de ganyagula Ala le nu ane Mayiga. Abi joli mɛjala Ala le nu ane fama wala tɛ kɛɲɛ ko la. Baasi t'a la, ne bɛ dan sigi an ka bi émission na. Ne ko ye an ka cɛkɔrɔba a ka émission tako sabanan ye bi a ka so Musabugu. An b'a ɲini Ala fɛ ni kɛnɛya kɛra, émission tako naaninan an bɛ t'o kɛ fo a faso la Jalakɔrɔbugu, o tɛ wala fo Kebila mara la. An bɛ Kebila donso bɛɛ fo, ka Kɔlɔnjɛba donso bɛɛ fo, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kɔlɔnjɛba Sisoko Jan, an b'a fo. Ne ye n ka ekɔli kalile de senkɔrɔ, ale ye n ko ka n jɛ k'an bila ka na Bamakɔ yan. Donc an b'o de kɔnɔna la yan, an b'a fo. Ne fa don, n karamɔgɔ don, k'a dansɔgɔ k'a ni ko. Merci. Voilà.